Sariya dɔ tara an ka faso bulonba kɔnɔna na min bɛ tali kɛ maa minnu ni olu bɛ kojugu kɛ, i ka dɔn, intɛrinɛti sanfɛ, i ka dɔn, walasa ka se ka olu ɲangi, ani min ye an ka jamana kɔnɔna intɛrinɛti yɛrɛ a maracogo ɲuman, ni o ye diɲɛ kunnafoni di sira kura min ni o bɛ senna sisan. Min ye an ka jamana gouvernement ka kumalasela ye, n'ale de y'an ka kunnafoniko minisiri fana ye, ale ye kunnafonidilaw wele walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye, u ka hakilina falen falen kɛ sariya kura min tara, a kumabaw ye jumɛn ye, mun de bɛ a kɔnɔna na, a kan ka faamu cogo di. Amadi Sidibe, ale tun bɛ o kɛnɛ kan. Minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoniko kama, ale ye kunnafoni ɲinina minnu bɛ an ka minisiriw kɛrɛfɛ, n'o ye chargé de communication ye, ka olu fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni diko ɲuman ɲɛf'u ye sariya kɔnɔ. Fɛn minnu bɛ kɛ réseaux sociaux kan, a bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na, an y'a ye k'a fɔ an ka département la, chargé de communication b'a la, kunnafoni bɛ se ka labɛn cogo min na, o bɛ département bɛɛ la ka kunnafoni jɔnjɔn di jamana kɔnɔdenw ma. An y'a ɲini k'a fɔ ni a sariya sugu tara, fɔ an ka se ka olu fɔlɔfɔlɔ ka se k'a dɔn sariya tara kun min na, mun ni mun de b'a kɔnɔ. Mais an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna, sariya in takun tɛ k'a fɔ an bɛ mɔgɔ si bali ka hakilinata fɔ, an bɛ maa si bali ka kunnafoni di jamana kɔnɔ. Mais a takun ye mun ye? Pour que kunnafoni ka di bonya kɔnɔ, kunnafoni ka di jamana danbe kɔnɔ, kunnafoni ka di an ka jamana bonya, an k'an yɛrɛ bonya, an ka mɔgɔ wɛrɛ bonya. Sariya tara, olu bɛ se ka minisiriw dɛmɛ cogo di ka hakilina nin tɔ dafa walasa bɛɛ ka se k'a ta sɔrɔ a kɔnɔ? Minisiri y'a ɲini mɔgɔ minnu bɛ kunnafoni di réseaux sociaux kan, n'o ye bɔlɔlɔ ye, a ka kɛ sariya kɔnɔ. N'u y'a faamu, u ka se k'a ɲɛfɔ. N'u y'a ɲɛfɔ, u ka se ka u ka minisiri kelen kelenna bɛɛ bilasira nin bɛ se ka kɛ cogo min na walasa dan kana kari kunnafonidilaw la, mais kunnafonidilaw ka a ka kɛ a bilasira fɛn ye walasa maliyɛn bɛɛ ka se ka kunnafoni ɲɛnama sɔrɔ. Minisiri y'a ɲini kunnafonidila ninnu fɛ, u k'u jija kunnafoni diko ɲuman na sariya kɔnɔ, wa u k'a ɲɛfɔ u kunnafoni ɲinina tɔw ye.